amena ko tɛmɛnen kɔrɔ dɔ baro baw ye nci n'a muso nci ye bamanan ye a muso ye tamaseki ye I'm here. Anna. Naya. Anna. K'a fɔ Aïchatu ye ko. Anna. Aïchatu kɔni weleli man di ne ye fiyewu. Mankan o mankan bɛ e ni ba ni ɲɔgɔn cɛ Anna a bɛɛ Aïchatu de nɔ ye. E bɛ fɛ ne de ka ci ma nka aw sɔnna a ma sɔn furu a bɛ sa ne a bɛ taa an ka dugu la ne y'a tɛ to yan dɛ. Aina e bɛ taa ka ne ni dɔgɔninw tɛ yan e tɛ ne ni dɔgɔninw na furu don o don a dusukasi ne y'a tɛ se ka ku bilen ne a bɛ taa. Aina sabali sa e bɛ taa ka ne ni dɔgɔninw tɛ yan mɔgɔ bɛ sɔrɔ min bɛ aw ladon ne kɔni a bɛ taa ne y'a tɛ to yan dɛ. An tɛ ba. Aba lagare Ah. ibe Ibara dome Ba Anna de dimi. ka dimi wa Na ye fɛn fɔ de kana kuma dɛ. ntɛ kuma aw t'a ba in jogo dɔn A dimi ba de don. ne bɛ aw ba in jogo dɔn ka tɛmɛ aw yɛrɛ kan E nana min? e nana aw sɔmɔ cogo de la Sogo. an b'o kɛ naji duman ba ye bi an ni sɔgɔma sira an tɛ ba an cɛ k'a dɔn ma n cɛ Fatima n sɔgɔma Fatima n yɛrɛ nan'i sama bi sogo taa n'i ka sogo ne a t'a fɛ. e muso in e m'a fɔ k'e ta tɛ bi la don o don nɛgɛnni a nɛgɛnniba in t'a la dɛ n'a y'i ja yɛrɛ cogoya min y'i ja a kɛ ten ne kɔni a bɛ taa furu in a bɛ sa ne ka sira tɛ nin furukolon den in na bilen. Allô? Allô Fatoumata, Marthe là. Ça va? Oui, je vais bien, alhamdulillah. I tɛ mɔgɔ lankolon nin don a ka kɛnɛ? Oh, laisse-le. I b'a dɔn kɛ han ne a b'a fɛ ka furu sa de. I furu sa dɛ Fatima. Ne y'a f'i ye a mɛnna n k'i furu sa. Kana to a kun ne mɔgɔ ɲɛnama tɛ. I furu sa, i y'a mɛn? Awɔ n y'a mɛn. Furu a kɔni a bɛ sa dɛ. K'an bɛn o. Bonne journée. Antle ni an ka sɔrɔ ka muso cɛ ɲuman ko bɛ cogo di e kɔni k'i bɔ ne da la sa aw bɛɛ a ye kelen mun kɛra tan i bɛ nin kuma sugu fɔ i ma kabiri kɛlɛ wulila an ka dugu ani bamananci ninnu ka dugu cɛ bamananci hakilila ko ne a nɔ don bamananci a tɛ ne ka kuma mɛn bilen ne kɔni hakilila furu a mɔgɔ fila ta don bamananci ko ale kelen hakilina bamananci orgue moi je n'aime pas ça ni yɛrɛ ma se nin na sa n ji yɛrɛ dɔn a b'a ka so kɔnɔ yen n bɛ taa kuma ji n terikɛ dagara fama dɛ ne yɛrɛ tun pereselen don k'e makɔnɔ cogoya min na i ye mun k'an ka wara min na i ka kɛnɛya somɔgɔw bɛ di nba an ka taa kɛrɛfɛ ci bɛ n bolo k'a f'i ɲɛna n ji mun tɛmɛna n'an ka madamu cɛ n teri kuma bɛɛ o kuma bɛɛ mankan dɔ kɛra nɛgɛnni na ten sa e yɛrɛ fɛnɛ Fatuma ye suraka muso i b'a nɛgɛ de a bamanan ka ko ka gɛlɛn trop n teri suraka muso bamanan muso a bɛɛ de ye kelen ye e cɛ in yɛrɛ e dusu ka bon trop ne y'a f'i ye kuma bɛɛ Fatuma i b'a nɛgɛ de suraka muso a bɛ nɛgɛ de i bɛ tiɲɛ ko wa n t'a nɛgɛn bi n t'a nɛgɛn sini wa n'i ma sɔn ne bɛ taa grand médiateur nɔfɛ ka na i bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn o hali n'i taara fɛn wɛrɛ mun nɔfɛ mun tɛ médiateur ye ne tɛna sɔn wa i sɔnna i ma sɔn ne bɛ taa nɔfɛ i kungo de ye Japan na ka be watu no
السلام عليكم. فاطمة ولد موحى مما سنة ما يقام. بسم الله الرحمن الرحيم. سنة ما يقام. كم ما درهم؟ أقفك الناس. جيل لادهم. أيا نحن نندق تانا ما يقام. كم ما درهم؟ أقفك الناس. جيل لادهم. نجي من دبي إيه أنا فاطمة تأتي. Grand médiateur, il n'a pas so. Kana yini ngandala kana ni musoche. Fatuma ta filɛ su fara tile kan an bɛ ɲɔgɔn na. Diɲɛ don o don an bɛ mangana. N'i nana ka bɔ baarayɔrɔ la a tɛ nisɔndiya n kɔrɔ. N t'a dɔn fɛn o fɛn de don. Fatuma ta kamuda. Aw tamasha. Kisina di inci gala bambara. Hali sunnam. Ta magradas. kabiri kɛlɛ wulila an ka dugu ani bamananci ninnu ka dugu cɛ bamananci a t'i mago don ne na ne a mana bɔ ka taa sugu la mɔgɔ bɛɛ a b'a fɔ ne ma rebelle ne den u tɛ lafiya ne yɛrɛ tɛ lafiya. Nin kɔni ji. Médiateur, Fatuma a sigilen filɛ a ma deli k'an sigi nin kuma in na ko rebelle. N'o don tiɲɛ b'a fɛ kɛ mais a kan k'a fɔ ne ɲɛna a furucɛ ye ne de ye o sera dimi na. فاطمة هنشي الهدارة تنم أكسينا دي هنشي أهالي سنم ما غاس هستنشي أكلنا سمديه زلي أنشاس إيا ولا غيرها مسينا إمتى تنمنك تقامر تنمنك تقا Grand médiateur, Nala Sonama, Bangoron Nkeleme Mulu. Ngodima. Lian. Imda, quelle est la bana? T'as une actiga. Il faut la paix dans les voyages. Il faut la paix au nord. Il faut la paix dans laquelle on mange. Il faut la paix. Lian, comment on a? Il faut la paix au nord. Il faut la paix au Mali. Il faut la paix en Afrique. Retrouvons-nous ensemble sur le site internet www.ensemblenussommesunpeuple.org et sur Facebook, Twitter et YouTube. Apportez-vous aussi votre contribution à la paix au Mali. Bipez simplement les numéros suivants 94 42 43 44 ou le 63 70 22 22 et un opérateur vous rappellera. Ensemble, nous sommes un peuple.